Utukalo camancɛ waati Alimankaw ka masaya so Bundeswehr tun y'a lase k'a fɔ k'u ka finitigi minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ walasa ka jihadi kɛlɛ bɛna u ka baaraw ɲɔnkiri. Fɔɲɔgɔnkɔ donnen kɔfɛ Alimaɲ masaya so ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ k'u ka sanfɛ pankuluw bɛ wuli Mali jamana dugukolo sanfɛ ka sɔrɔ u ma yamaruya sɔrɔ. Alimaɲ jamana ka finitigiw minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ fanba bɛɛ lajɛlen bɛ Gao sanfɛ pankulu jigiyɔrɔ la kɔlɔsi walasa ka se ka larawulili ani lakana sabati Gao mara kɔnɔ. O kama Gao dugukɔnɔna kɛlen don Alimaɲ jamana finitigiw ka dagayɔrɔ ye. U ka lakana sɔrdasi 1,100 ɲɔgɔn de bɛ duniya keleya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo kɔnɔ. A yirala o senfɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔ baara fanba dɔ bɛna kɛ ka Faransi finitigi minnu tun bɛ Mali jamana kɔnɔ n'u y'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen cɛ ka jamana bila olu nɔrɔbilali ye. Mali jamana kɛlen kɔfɛ ka pari jagoya k'u ka finitigiw labɔ jamana kɔnɔ. N'o kɛra Mali jamana finitigiw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔfɛ ni Moscou jamana ye.